balima an kuma très urgent balima o an ka soutien bɛ Mali armée bi samedi 25 avril 2026 an bɔra ka information sɔrɔ ko tiɲɛnikɛlaw ko Mali duguba fɛn fɛn bɛ yen presque k'u y'a bɛɛ lajɛlen u ye tiɲɛni wale ta ka ɲɛsin bɛɛ lajɛlen ma an bɛ yɔrɔ min na ko bi u bɛ Kidal kɔnɔ n tɛ dogo aw la maliyɛnw Bina Jara ka mɔgɔw donna Kidal tiɲɛ de don wayi k'u ye Bamakɔ fana u donna Bamakɔ kɔnɔ mais k'an ka finitigilakaw bɛ ka sebaya k'u kan an y'o information caman sɔrɔ Kati fana k'u taara tiɲɛni kɛ Kati an ye information dɔ fana sɔrɔ ko Kidal b'u tɛgɛ kɔnɔ mais an t'a dɔn n'o ye tiɲɛ ye quoi mais ala ko n'o kɛ ko information dɔ bɛ ka circuler k'a fɔ ko an ka ministre de la défense n'o ye Sadio Kamara ye ministre de la défense k'u ye tɛgɛ da o kan est-ce que o tiɲɛ de ye nkalon don wa dɔw ko nkalon don dɔw ko tiɲɛ don vraiment monsieur mon général Sadio Kamara n ka soutien b'i ye n ka soutien bɛ armée malienne bɛɛ ala kana kuma in kɛ tiɲɛ sinon an jigi ye yɛrɛ Sadio n tɛ dogo la dɛ ala kana to nin ka kɛ fiyewu donc an ye nin information sɔrɔ maliyɛnw n bɛna kuma dɔ fɔ Mali sɔrɔsiw ɲɛna a bɛ tile caman bɔ Serge Daniel RFI Serge Daniel ye information bila a ko ko u bɛ ka k'u kundalen bɛ Bamakɔ kan a ma dogo dɛ wallahi billahi maliyɛnw a ye information bila k'u kundalen bɛ Bamakɔ kan ne Seku Tunkara aw tɛ si bɔ ne tɛgɛ kɔnɔ ne ma fɔ an k'u kɛlen bɛ ka Bamakɔ encercler ne ma fɔ an na mais est-ce que a b'a kalama k'u tɛ fɛ ka Bamakɔ minɛ a b'a dɔn u ye Bamakɔ attaquer commune na u bɛ fɛ ka Kidal de minɛ ko in bɛɛ lajɛlen ma dabɔ Bamakɔ minɛli kama dɛ ko in dabɔra de u ka plan b'u bolo u bɛ fɛ ka Kidal de minɛ parce que n'u ɲɛsin Kidal ma renfort bɛ bɔ Bamakɔ ka taa Kidalikaw dɛmɛ donc u ye Bamakɔ wo Segu wo Mopti wo Kati wo u taara ka attaque ka bɛɛ la pour que ka confusion créer u bɛ se ka Kidal sɔrɔ cogo min na mɔgɔ ninnu donna Kidal k'u ka drapeau yɛlɛ Kidal olu yɛrɛ film o bɛ Kidal dɛ n tɛ dogo aw la bon n t'a dɔn ni Kidal bɛɛ b'u bolo mais en tout cas marifatigi ninnu u donna Kidal tiɲɛ de don ça c'est la pure vérité maintenant an bɛ tiɲɛ de fɔ an bɛ solution de ɲini sisan ne y'a fɔ Assimi Goïta ɲɛna n ko Maroc ni Algérie ka kala n ka sen bɔ a la ni y'a conséquence directe dɛ bon hali a ma daminɛ fɔlɔ deuxième problème c'est quoi an bɛ kɛlɛ de la jamana o jamana n'a bɛ kɛlɛ la jamana ɲɛmɔgɔ kan ka mun de kɛ jamana ɲɛmɔgɔ kan ka kɛ maa ladiri de ye jamana ɲɛmɔgɔ kan ka kɛ maa ye maa mun bɛ miseli kɛ ka maaw kala mais sɔrɔsi ninnu filɛ nin y'u ka temps bɛɛ kɛ mɔgɔ kɛlɛ de la hali don min na Algérie y'an ka drone ci Mali politicien bɛɛ fara ɲɔgɔn kan ka Algérie jalaki o wagati kelen Assimi taara parti politiques ci donsow fana filɛ nin ye aw ni ala c'est-à-dire quoi ni ne t'a dɔn danga de don wa fɛn fɛn don ne kɛ n t'a dɔn mais ne y'a video k'an ɲɛna kunun Assimi Goïta a tɛ se wallahi billahi a tɛ se ni ala n'a kɛra cɛ a tɛ se tant qu'a bɛ yen an bɛ nin ye maloya de ye wallahi nin ma deli ka kɛ Afrique de l'Ouest dugusi la ni Mali tɛ depuis ala ka Mali da k'a y'a ka indépendance sɔrɔ ɲɔgɔn ma deli ka kɛ Mali la Modibo Kone o bɛ sunkuru tɛgɛ la Bamakɔ kɔnɔ o bɛ sinɔgɔ la Modibo Kone tɛ renseignement dɔn a bɛ mun dɔ dɔrɔn ka bin maliyɛnw kan mais a tɛ se a tɛ renseignement dɔn il ne connaît rien wallahi an minnu kun ka di an kun b'u dɛmɛ renseignement na mais depuis n'an kɛlɛ dɔrɔn dibidibi de donn'u ɲɛna u ye maliyɛn bɛɛ kɛlɛ ale ka renseignement dabɔra de kama ka association ci ka parti politique ci kɛta ka fɛn bɛɛ ci fɛn fɛn kan ka kɛ fara ɲɔgɔn kan ye u y'a bɛɛ ci bon aw kelen bɛ se ka jamana libérer non aw kelen tɛ se a ye donso bali foyi ma ne Seku Tunkara dusu tiɲɛ donso kulela aw maliyɛn bɛɛ ka nin vocal lamɛn dɔrɔn mais et puis n bɛna deuxième vidéo kɛ n bɛna révélation wɛrɛ kɛ mun ka jugu ni nin bɛɛ ye mɔgɔ ninnu bɛ Kidal dɛ n tɛ dogo a la dɛ wallahi billahi mɔgɔ ninnu bɛ Kidal bon Kati ko maaw farala an ka sɔrɔsiw kan Kati aw ni ala cɛ a yɛrɛ ka nin image lajɛ fɔlɔ ni mɔgɔ ninnu de tun y'an da la tan n tɛ sɔrɔsiw yɛrɛ a ye mɛn ni mɔgɔ ninnu de tun y'an da la tan n tɛ sɔrɔsiw yɛrɛ et puis u t'u dogo yɛrɛ u bɛ tagama u tɛ se civiliw ma u bɛ sɔrɔsiw ka côté de ɲini ka t'olu kɛlɛ k'u ye Sadio Kamara ka so ci wa ou bien u ma ci wa n t'a dɔn ni tiɲɛ don quoi parce que ko in fana
mɔgɔ ninnu fana marifatigi ninnu fana ka kuma ninnu caman tɛ tiɲɛ dɛ donc u bɛ kuma aw yɛrɛ ka nin vocal lamɛn. yɔrɔ bɛɛ bɛ accord na Bayangara côté Seware yɔrɔ bɛɛ o sago de bɛ yen de bɛ bɔ Seware côté na ka taa Bukɔ na ka na Kunari yɔrɔ ye bɛɛ bɛ u ka yɔrɔ la côté bɛɛ yɛrɛ minnu bɛ yen ko a ye don accord na aw fana olu kɛlɛ u k'u ta u kɛ mɔgɔw la olu bɛ mɔgɔ kɛlɛ ni o de ye u tɛ Torosu yɛrɛ kɛlɛ mɔgɔ kɛlɛ kɔ wala Torosu ye yɔrɔ bɛɛ minɛ dɛ a ye don accord na a ye taa bɛnkan na n'a ye bɛnkan ta an tun bɛ bɛnkan ta Torosu de bɔ hali na an nana marifa dogo i ka du kɔnɔ kana ɲɛfɔ faamaw ye a bɛ tila ka fɔ ko n'a ye mɔgɔ ye aw ka fɔ ne ma se ka nin programme yɛrɛ ye an ka faamaw bolo quoi aw ko mɔgɔ mana min ye aw ka ɲɛfɔ aw ye aw bɛ tila ka fɔ mɔgɔ ka bɛnkan ta n'u ye bɛnkan dun kɔrɔ ye aw b'a dɔn an minnu bɛ bɛnkan ta n'u ye an b'a dɔn fana ka jamana minɛ ka di Torosu ma ni système dɔ ye kana sɔn c'est vilain c'est pas bon. Torosu ninnu o y'a fɔ fana dɛ ni Bugolo du kɔnɔ bɛ ka bɔ u ka minɛnw labɔ yen a fɔra semaine kelen kɔ a fɔra u ye semaine kelen a bɛ ka fɔ ɲɛna ko maa ninnu bɛ k'u labɛn ka na Bamakɔ kɔnɔ o bɛ sinɔgɔ la karisaya don ta karisaya bɔ ta politisiyɛnw de Mali ci patati patata Sakajan Madujan débat kolon mana kan fɔ la wɔkulɔni kan fɔ la au lieu que u ka maliyɛnw fara ɲɔgɔn kan président yɛrɛ ka bɔ ka discours kɛ mais ne bɛ mun fɔ Asimi Goïta ɲɛna bi bon hali ni y'a fɔ a t'a kɛ quoi parce que naloma girin de don a tɛ diɲɛ kalama sinon ni ne bɛ président ɲɛna Asimi kan ka bɔ de bi ka yafa deli maliyɛn bɛɛ fɛ k'a ka démission randi ka taa a tɛ se parce que a tɛ se quoi a dusukolo b'a la a tɛna se ka sinon la solution est très simple i bɛ recrutement kɛ ka mɔgɔw recruter k'u don VDPA la ka donsow labɛn ka Mali jeunes labɛn ka marifa di mɔgɔ ma k'u entraîner o ye solution fɔlɔ ye mais a t'a kɛ c'est à dire cɛ n t'a dɔn ala nin ci de ka na Mali ci de wa ne kɔni t'a dɔn mais fɛn fɛn ka ɲi Mali ma cɛ t'a kɛ fɛn mɔgɔ mɔgɔ bɛ se ka Mali la avancer Surasi Kunda Nema Sagara hali Surasi minnu bɛ kɛlɛ k'a bɛɛ ni démoraliser bi mais cɛ tɛ se bilahi a tɛ se e cɛ nin ye maloya ye dɛ aw ka mɔgɔ ninnu bɛ k'u ka drapeau yɛlɛ Kidali dɛ mɔgɔ ninnu u donna Kidali u taara u ka drapeau yɛlɛ a filɛ nin mɔgɔ ninnu filɛ u filɛ k'u ka drapeau yɛlɛ voilà u ye Mali drapeau jigi u bɛ ka Azawa drapeau de yɛlɛ bɛɛ lajɛlen ɲɛ b'a la dɛ nin tɛ montage ye dɛ voilà nin tɛ montage ye dɛ u taara ka taga an ka drapeau jigi u filɛ k'u ka Azawa drapeau de yɛlɛ u taara u ka Azawa drapeau de yɛlɛ voilà u bɛ Kidali kɔnɔ dɛ u bɛ Kidali dugukɔnɔna yɛrɛ de kɔnɔ ni mɔgɔ ko nkalon don video kɔrɔ tɛ nin ye video kura yɛrɛ de n'ala cɛ u filɛ ne Kidali kɔnɔ u filɛ ni u ye Kidali de kɔnɔ ta voilà u filɛ dɛ u bɛ Kidali kɔnɔ o ye kelen ye u bɛ Gawo fana u filɛ Gawo fana n t'a dɔn n'u ye Gawo minɛ dɛ parce que mɔgɔ ninnu fana ka propagande u filɛ Gawo fana kɔnɔ a filɛ nin voilà u ye attaque kɛ fan bɛɛ kulela u bɛ Bamakɔ kɔnɔ manamana kan fɔ la depuis docteur Choguel Kokala Maïga ma minɛ a ye nin kuma nin fɔ ko karisa aw bɛ mun na a y'a dabila Surasiw de bɛ ka t'u yɛrɛ faga Surasiw de bɛ kɛlɛkɛyɔrɔ la aw bɛ Bamakɔ kɔnɔ place ko kɛlɛ muso ko kɛlɛ wariko kɛlɛ naga kow la an senkɔrɔ an kunkolo tɛ ka lafiya Sakajan Madujan donsow kulela ka ko bɛɛ kɛ donsow ko a y'an dɛmɛ Amadu Ɲɔnsɔn Kulibali lajɛ ni donsoba in Asimi Goïta ni minɛ k'a don kaso la ni ne tun bɛ jadisiw sɛgɛn zone Masina zone kɔnɔ mɔgɔ bisi c'est à dire ci ni ma ko in bila dusu bɛ ka commencer ka énerver quoi c'est mɔgɔ bɛ se ka dugu in libérer cɛ y'a bɛɛ kɛlɛ mɔgɔ bɛ se ka dugu in libérer cɛ y'a bɛɛ kɛlɛ an ka docteur Choguel Kokala Maïga yɛrɛ kumakan na mɛn a yɔrɔ la. Pendant que les militaires sont en train de se tuer au nord pour nous donner notre souveraineté, il y a des gens qui sont dans des petits débats politiques de place, d'argent, de nomination, de petits patatas. Tant que les militaires continuent à se tuer au nord, la garde qui a mené le changement va se tenir debout et on va dire non à la confusion. Comment bɛfilɛ place ko kɛlɛ ka mɔgɔ sara ka mɔgɔ dɔ nini yan fɛ ka mɔgɔ dɔ su mɔgɔ dɔ la yan fɛ ma barika bannen dangatɔ ninnu nana ka na an ka kɛlɛ bɛɛ tiɲɛ c'est fini kɛlɛ tiɲɛna ka ban u ye Bamakɔ bɛɛ infiltré u caman u ni mobili b'u bolo moto b'u bolo u bɛ Bamakɔ bɛɛ k'i hakili to i yɛrɛ la ne bɛ da o ma kan bɛɛ